Wula télé lajɛbagaw an ka foli b'aw ye. An b'an karamɔgɔ Ase Sherif Ousmane Madani Aidara n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo. Bi an bɛ direction générale de la protection civile la. Colonel Cham a bɛna ɲɛfɔli k'an ye. Bilan de l'année passée année tɛmɛnenw san tɛmɛnenw na accident minnu kɛra mɔgɔ minnu tora accident na Cham bɛna i da don la k'olu ɲɛfɔ an ɲɛna. Donc an bɛ mun fɔ a ɲɛna fɔ a k'a dɔn k'a fɔ nin jɛmukan in na an bɛ fɛn fɛn fɔ ani an bɛ fɛn fɛn yira aw la a si kɛkun tɛ ka aw lasiran a bɛ kɛ de walasa faamuyali ka se ka kɛ mɔgɔw k'u ka taabolow falen caman ka se ka bɔ accident na. Donc jɛmukan in kun y'o yɛrɛ de sirabankan boli sariyaw ka se ka ɲini k'a dɔn k'a faamu k'a bila k'a bato walasa caman ka se ka bɔ accident na. Donc jɛmukan in sigi kun y'o de an tɛ foyi kɛ jɛmukan in na mun bɛ kɛ k'aw lasiran mais ɲɛfɔli de bɛ k'aw ye pour que lajɛbagaw ka se ka faamuyali sɔrɔ ka se k'u tagabolo falen. Donc bon, ne bɛ se ka min fɔ ça peut permettre mɔgɔw ka baara la ne kɔni ɲɛ b'a la ça peut permettre mɔgɔw ka baara a ka gɛlɛn kosɛbɛ parce que n'i y'a ye Mali circulation yɛrɛ de mɔgɔw tɛ ka moto boli dɔɔni dɔɔni quoi. Accident nin bɛɛ fanba de ye excès de vitesse ye o ye ne hakilina donc ça peut permettre mɔgɔw bɛ baara donc u kan ka dɛmɛ yɛrɛ yɛrɛ de. Donc, né lieutenant-colonel Cham Samakede, je protection civile direction générale la AC 2000 la yanna. Donc, service ka bara nyeshinen do communication ani relation coopération internationalement ne o nyamoro de do hokum konnana yamara be ne bolo vraiment ka hakilandi awkan ka hakilnan fo awye protection civile bara bakur bawla Kerengereyana accident de la circulation et protection civile barata chokan mais kerengereyana accident nous be circulation na Mali kono a démarche jara agni comme ay accident de demander avec moi kan sinon protection civile bara avec ani bébé bara ke ñoko fait service té muni protection civile té bara ke ñoko fait parce que bara il risque bala ni risque dum be bara la protection civile joro be non oui kilenye et puis fin na be ke jamana in kono avec ñetra sera de fait ñetra fenêtre c'est kake tant que protection civile mo ti aw kere fait parce que a bena jahadido ya famu donc accident ko okum kono nana mbe 2015 tadi awma en 2016 en 2017 kalo saba folo molu ta fara aka donc en 2015 kono nana Mali protection civile kadam ne kay fo gaw yoro minaka nu be fara la kan sisan ani tawdeni olu be fara la kan sisan donc anga bara bakuru kono nana anga mo ye boko batani kelen ani kɛmɛ ani binani o ye accident de la circulation de mais boko hakɛya mun kɛra an ka baara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o ye boko ba 13 ani 771 o chiffre o kɔnɔna na accident de la circulation dɔrɔn ye boko ba 11 ani 740 ta o ye san 2015 ye o la mɔgɔ ba 18 ani 600 ani 97 olu de jogina malheureusement mɔgɔ 400 ani mɔgɔ 10 o ni tora la ani 87 ani 7 olu jogira y'a faamu n'i y'a jate minɛ an bɛ kulela rébellion an bɛ kulela occupation du nord i bɛ hakɛ to dɔw bɛ yen nɔ olu tɛ se k'olu fɔ bamanankan na ka ɲa i y'a faamu
tiɲɛniw bɛ kɛ a la tiɲɛniw bɛ to a la mais n'i ye nin jatew accident ta jate minɛ a bɛ tɛmɛ a kan kosɛbɛ donc an kan k'an fanga di ɲɔgɔn ma pour que ka ladili kɛ maliyɛnw ye an k'an hakili to an yɛrɛ la an k'an hakili to an ka ko kɛtaw la pour que fɛn fɛn bɛ na ni accident ye dɔ bɛ se ka bɔ a la i y'a faamu donc o tun ye 2015 ta ye san mun dara o kan n'o ye 2016 ye an ye bɔko 14,000 ani 972 kɛ o bɔko 14,000 972 accident ye bɔko 12,000 ani 343 ta o yɛrɛ ka ca ni 2015 ta ye yadɔ a tɛ ka jigin a bɛ ka yɛlɛn de a tɛ jigin mais a bɛ yɛlɛn an kan ka hakili to o yɔrɔ la o kɔnɔna na mɔgɔ minnu tun bɛ o accident ko kɔnɔna na o ye mɔgɔ 20,000 ani 642 o kɔnɔna na mɔgɔ 500 ani mɔgɔ 1 de nin tora a la 500 ani mɔgɔ 1 o cayara fana ni 2015 ta ye i y'a faamu mɔgɔ minnu jogina o la o ye mɔgɔ 20,000 ani 121 mon frère a ko bɛ ka caya dɛ pourtant solution b'a la furaw b'a la n'an ye ɲɔgɔn lamɛn n'an ye ko to ɲɔgɔn ta la o bɛ k'a fura ye ɲinan dɔrɔn 2017 min daminɛlen filɛ kalo saba fɔlɔ in na kalo saba fɔlɔ min kɛra sisan o statistique de filɛ n bolo nin ye yan nɔ an ye bɔko 485 kɛ bɔko 485 in accident dɔrɔn ye bɔko 300 ani bɔko 600 pardon bɔko 600 ani 3223 bɔko 600 ani 40 ani 23 vous comprenez donc o kɔnɔna na mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 37 de nin toro o la n terikɛ n'a ko taara tantɔ a bɛ gɛlɛya dɛ pourtant ni fɛn fɛn bɛ yen a caman bɛ kɛ a tun bɛ se ka bali a caman bɛ kɛ a tun bɛ se ka éviter mais an adamadenw an usagers si tɛ ko to si t'a la bɛɛ ka bon i yɛrɛ bolo circulation na or n'i ye code de la route respecté hali n'i y'a sɔrɔ i jo de b'a la priorité b'e bolo e de kan ka tɛmɛ n'i b'a dɔn n'i tɛmɛna mɔgɔ min bɛ ka na k'a bɛ accident provoqué ne y'a to a ka tɛmɛ n'a bɛ se ka éviter a kɛ sa o waati kunkurun a tɛ foyi tiɲɛ maa si ka diɲɛlatigɛ la i y'a faamu généralement n'i ye mɔgɔw ɲininka n bɛ n da don o yɔrɔnin na k'o fɛsɛfɛsɛ n'i ye mɔgɔw ɲininka accident kun na mɔgɔ caman b'a fɔ ko accident kun ye an adamadenw ye ani bolifɛnw cogoya tiɲɛ don mais i bɛ taa sɔrɔ hali e yɛrɛ i bɛ waleya dɔ kɛ mun b'a kasara lase i ma circulation na mais n'a ma f'i ɲɛna k'i hakili la nati a kan e t'a dɔn ko kojugu don o wale fɔlɔw ye jumɛnw ye parce que n b'a f'i ye n y'a kaw de ye ka caya n ye région kɛ yanni n kana Bamakɔ yan est-ce que i y'a faamu n'i ye jate bɔ mɔgɔw bɛ Sipora 3 ninnu Sipora 4 surcharge kɛ bolifɛn kan bolifɛn man ka mun ta olu ye cause dɔ ye waati dɔw la i bɛ adamaden dɔw ye u tɛ circulation respectée c'est-à-dire ni i kan ka taa droite fɛ u bɛ droite to yen ka taa gauche fɛ parce que gauche de ka surun u se yɔrɔ la e ni minnu bɛ na e t'a dɔn hakilina min bɛ a tigi la i t'a dɔn ni problème b'a da la i t'a dɔn a bɔra yɔrɔ min na i t'a dɔn a bɛ taa yɔrɔ min na i y'a faamu donc i kan ka taa sira min fɛ normalement n'i taara o sira fɛ ne hakili la a bɛ accident nɔgɔya a b'a nɔgɔya o ye sababu dɔ ye sababu filanan ye jumɛn ye très souvent n'an ka mɔgɔw bɔra ka taa accident tɔw ta a bɛ kɛ minnu ɲɛna olu b'a fɔ ko patron i b'a dɔn a ni mɔgɔ ma se ɲɔgɔn ma yɛrɛ a binna a yɛrɛ ma a ni mɔgɔ ma se ɲɔgɔn ma a bɛ expliquer o parce que diɲɛlatigɛ la adamaden bɛɛ n'a diyaɲɛfɛn don diɲɛlatigɛ la adamaden bɛɛ n'a ninkafɛn don n'i ma se k'a bari mais a kana kɛ sababu ye i ka kasara lase mɔgɔ wɛrɛ ma o bɛ sɔrɔ jumɛn fɛ an balima dɔw bɛ yen cigarette olu tɛ se k'o bila n'i tɛ se ka cigarette bila n'i bɛ moto de kan cigarette min yanni i ka yɛlɛ moto kan n'i ye cigarette min k'i to moto kan a sandiri fiɲɛ e bɛ taa direction min fɛ fiɲɛ de b'i kunbɛn fiɲɛ b'a cɛ k'a bila kɔfɛmɔgɔ ɲɛ na n'a bilara a ɲɛ na ani kalaya de bɛ na wa ani fɛn min bɛ na mɔgɔ t'a dɔn
a tigi tɛ se k'i maîtriser bilen a bɛɛ bɛ yen mais aw tɛ sandiri natɔ ye o mun bɛ ka cigarette min a ɲɛfɛ i bɛ taa sɔrɔ o de y'a cause ye o de sandiri binna cɛ ɲɛna ou bien muso ɲɛna a benna a yɛrɛ ma dɔw bɛ nin bɛ to o la comme dɔw bɛ jugun kosɛbɛ a b'u bali ka ayi baara kɛ u yɛrɛ ye olu y'a facteur dɔ ye facteur dɔ ye jumɛn ye an balima dɔw bɛ yen olu minfɛnw ka di u ye ou bien fɛn min bɛ mɔgɔw b'u cogoya la n'u b'a fɔ a ma excitant drogue n'i b'i dogo k'a kɛ i dogo i k'a kɛ mais i yɛrɛ kan k'a dɔn e mun b'a ta e fɛn in kan ka waati jumɛn ta pour que a ka nɔgɔya i ma mais e y'a ta dɔrɔn a fɛn wuli kuma e fɛ e tilara k'i ka bolifɛn ta ka bɔ balimakɛ a ka gɛlɛn dɛ non seulement i bɛ kasara lase i yɛrɛ ma mɔgɔ min ma deli k'a ko yɛrɛ kɛ i bɛna kasara lase o fɛnɛ ma alors que i bɛ taa sɔrɔ e yɛrɛ ye du dɔ responsable ye e bɛ taa se mun fɛnɛ ma i bɛ taa sɔrɔ du dɔ kungo bɛ dalen don o tigi ka charge kan donc ni mɔgɔw ye ɲɔgɔn lamɛn ka ɲɔgɔn faamu moi je pense que an bɛ solution sɔrɔ accident a tɛ accident bali dɛ a kɛra ko kɛra ɲaw ɲama accident bɛ kɛ mais a tiɲɛni bɛ nɔgɔya a tiɲɛni bɛ nɔgɔya parce que ɲɛta tɛ se ka kɛ diɲɛ na tant que bolifɛnw ma walankata ɲɛta tɛ se ka kɛ diɲɛ na tant que adamadenw ma caya i y'a faamu donc o contexte kɔnɔna na ɲɛtaga olu kɔnɔna na sira gɛlɛnbaw b'a la i y'a jateminɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye projet baw ta sisan ka siraw dilan an ka dugubaw kɔnɔna na n'o dun kɛra mɔgɔw bɛ lafiya n'o kɛra mɔgɔw bɛ mobili boli cogo sugu min na u bɛ moto boli cogo sugu dɔw la alors que n'i bɛ duguba kɔnɔ vitesse dɔ bɛ yen i man ka tɛmɛ o kan ni e ɲinana k'a fɔ sira ka ɲi ka tɛmɛ a kan ten ka taa i ni dɔ bɛ taa bɛn mun n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ ni hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛɛ tɛ fatɔ ye dɛ kungotigiw ka ca mɔgɔ kungotigiw ka ca i n'o dɔ bɛ taa bɛn a bɛ k'i kɔnɔ k'i ɲɛ aw ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na ma a bɛ k'i kɔnɔ k'a tigi ɲɛ b'i la mais a ɲɛ t'i la dɛ kungo min b'a da la a hakili b'olu de kan i y'a faamu mon frère ko wɛrɛ bɛ a ko kɔnɔna na mun bɛ ne yɛrɛ dusu tiɲɛ kosɛbɛ o ye jumɛn ye o y'an balimamusow ye an balimamusow minnu bɛ denw suru u kɔfɛ u kɔ la quoi ka yɛlɛ moto kan mais kabako don ala k'an kisi dɛ ni hali ni pinɛ dɔ cira ka den to muso kɔ la a bɛ ɲinɛ ko den b'a kɔ la circulation donna en longueur de journée o bɛ kɛ a bɛ to siraba kan mobili dɔ pinɛ bɛ sin ka ci a ci kan a bɛ ko marifa man kan an balimamusow ja ka fɛgɛn hali kamalen kɔrɔ n'a balila cogo dɔ la i jaabi tigɛ surtout an balimamusow ne ye den siri i kɔ la dɔw bɛ den siri u kɔ la ka den wɛrɛ bila moto kɔfɛ dɔ bɛ ɲɛfɛla la mon frère o ye ka risque ye o ye ka kojugu ye ka i k'a kan i y'a faamu ni accident nana o la a tiɲɛni barika bɛ bonya aw kɛn bɛ ka fɛn min matarafa pour que ka aw ka kalo musalakaw kɛ aw bɛ tɛmɛ o kan fo ka taa kalo wɛrɛ ta ka fara o kan ni wari banna aw bɛ juru ta n'i b'a sugu la degun tɛ ban et puis a sugu la ni i den kɛra lajuratɔ ye a bɛ kɛ doni de y'aw kan tuguni i y'a faamu donc o pratiquew ni adamadenw sera ka o dabila n m'a fɔ n ko accident tɛ kɛ dɛ mali n'a kɛra a wululu ayi n'a kɛra a conséquence t'i bonya kosɛbɛ i y'a faamu dɔw bɛ yen ni u ka denmisɛnninw bɛ école la école mana jigin jakarta kelen n yɛrɛ ɲɛ de y'a ye n yɛrɛ ɲɛ a kɛra k'an to région dɔ la i y'a faamu i bɛ muso b'i sigi den fila bɛɛ kɔfɛ kelen bɛ ɲɛfɛ hali moto volant tɛ se ka kɛ tan hali moto volant tɛ se ka kɛ tan n'olu taara bɛn o mankan sugu ma pinɛci mankan ma ou bien ka taa bɛn mɔgɔ bayɛrɛye dɔ bɛ vitesse la ka na o fanfɛla la hali n'a ma s'o ma a jatigɛ la muso yɛrɛ bɛ se ka bin ni denmisɛnninw ye a conséquence ye mun ye tiɲɛni de don donc ni adamadenw sera k'o waleya ninnu yɛlɛma k'o dabila accident bɛ se ka kɛ mais a tiɲɛni bɛ matarafa quoi a tiɲɛni bɛ matarafa en tout cas accident ko la protection civile la ni waati damadama tɛmɛnen ninnu kɔnɔ n bɛ se ka mun f'i ɲɛna o ye nin yɔrɔ ye quoi sinon an ka baara ka ca dɛ protection civile baara ka ca an bɛ baara kɛ domaine bɛɛ la anw bɛ baara kɛ domaine bɛɛ la mais an ka baara yɛrɛ o ye ka mɔgɔw sensibiliser i y'a faamu ka hakilina fɔ mɔgɔw ye ka kumakan fɔ mɔgɔw komi an filɛ ka mun kɛ nin ye pour que n'u ye u sɔnna an ka fɔta ma a bɛ kɛ waleya ye a bɛ kɛ sababu ye vraiment hali ni accident bɛ kɛ a wɔlɔwɔlɔ bɛ nɔgɔya hali ni accident bɛ kɛ a degun tɛ bonya i y'a faamu wa
u b'an ka baara kɔnɔna na mais bibi in na difficulté dɔw bɛ o ko la parce que aw yɛrɛ y'a hakilina ɲuman sɔrɔ ka na an ma i y'a faamu ka na a fɔ ko vraiment aw y'a jateminɛ accident ko bɛ ka walankata ka taa donc hakilina jumɛn bɛ anw na n'an bɛ se k'o fɔ jamanadenw ye pour que vraiment u k'u hakili to la accident ko bɛ se ka nɔgɔya i y'a faamu donc ni o kɛbagaw cayara moi je pense que an bɛ mun fɔ a ka lamɛn k'a faamu a bɛ se ka kɛ sababu ye ka belebeleba bɔ a ko la i y'a faamu parce que protection civile service min ye an tɛ recette kɛ i y'a faamu k'a fɔ ko an bɛ taa fɛn kɛ mɔgɔ ye i ka wari d'an ma an ka a ladon kɛsu kɔnɔ o tɛ yen i y'a faamu ni mɔgɔ de bɛ anw na i b'an wele an bɛ bɔ an bɛ taa dɛmɛ don i ma est ce que i y'a faamu donc ni dun ko k'i bɛ sensibilisation kɛ sisan k'i bɛ ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye radio tigiw balo b'u ka radio la télévision tigiw balo b'u ka télévision na i y'a faamu a musaraka ko degun bɛ mɔgɔw kan k'a fɔ k'i bɛ taa sara ka a kumakanw lase i y'a faamu sinon n'o tɛ ne dɔrɔn tɛ dɛ bi kɔni ne de chargé len don protection civile communication na i y'a faamu mais n baarakɛɲɔgɔn fɛn fɛn bɛ yen u bɛɛ bɛ se ka kuma nin ko in kan ni baarakɛɲɔgɔn fɛn fɛn bɛ yen u bɛɛ bɛ se ka kuma nin ko in kan i y'a faamu donc waati kelen kɔnɔna na mɔgɔ caman bɛ se ka fɛn caman kɛ ka kuma caman fɔ hakilina caman fɔ accident ko ninnu kan pour que a ko bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na i y'a faamu bon o kuma in fɔli diyara ne ye kosɛbɛ parce que ne yɛrɛ tun ye directeur régional de ye n tun bɛ sécurité mara yanni n ka se Bamakɔ yan nɔ i ma kuma yɛrɛ fɔ n ye ka ɲɛ o u b'a fɔ de ko anw ka denmisɛnninw bɛ mɔgɔ juguninw ka wari b'u kun kuma de bɛ fɔ ka caya mais n bɛna misali n ye officier de ye protection civile la yan nɔ n bɛna kuma min f'i ɲɛna n tori tigɛ de don i bɛ se k'a vérifier aw ye presse mɔgɔw de i bɛ se k'a vérifier i y'a faamu ni accident kɛra généralement anw ye mɔgɔ fɔlɔw de minnu bɛ se accident kɛyɔrɔ la ni policiers b'an wele a kɛra minnu ɲɛna olu b'an wele ni an nana anw ka baara fɔlɔ ye mun ye o ye ka dɛmɛ don mɔgɔ joginen ma i y'a faamu mais an ka responsabilité engagé len don parce que accident bɛ kɛ ni dɔw ye ka sɔrɔ u tatɔ don banque yɛrɛ la wari verser la accident bɛ kɛ ni dɔw ye ka sɔrɔ u bɔra sisan k'u ka sara ta ou accident bɛ kɛ ni dɔw ye ka sɔrɔ wari maralen b'u bolo mais wari ni anw ka denmisɛnninw y'a ye mɔgɔw kun u b'a bɔ i y'a faamu a bɛ sɛbɛn ni policiers ye constat kɛ wari bɛ di policiers ma ni gendarmes ye constat kɛ wari bɛ di gendarmes ma hali ni téléphone b'a la a bɛɛ bɛ da ɲɔgɔn kan k'a di olu ma ni policier ma constat kɛ gendarme ma constat kɛ i y'a faamu o cas bɛ kɛ quoi ni denmisɛnninw taara ni mɔgɔ joginen ye dɔgɔtɔrɔso la a ka fouille an b'a fɔ k'a ka fouille a fɛnw u b'a bɛɛ sɛbɛn k'a di dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ banabaatɔ minɛ mɔgɔ joginen minɛ a bɛ di olu ma a bɛ sɛbɛn papier kelen bɛ to olu bolo kelen bɛ to sapeur mɔgɔw yɛrɛ bolo misali la n tun bɛ segu kɔsan in na kamalen dɔw ye accident kɛ an ka mɔgɔw taar'u ta cɛ bɛ dɔgɔtɔrɔso la a terikɛ nana ko u ka téléphone fila tununa quoi k'a fɔra k'a bɛ sapeur bolo nin don in a bɛnna ni ne bɔtɔ ye n bɛ taa réunion na gouvernorat la ne yɛrɛ ye retard ta directement ne ye minnu bɛ ni olu cɛ n y'u wele n k'u k'a ko ɲɛɲini k'a ɲɛfɔ ɲɛna i y'a faamu ne ko jɔn ye constat kɛ u ko ko Segu 2e arrondissement ye constat kɛ anw ye sécurité olu ye sécurité ye an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama ni ne mago b'u la n b'u wele n'u mago b'an na an bɛ ɲɔgɔn wele directement ne ye commissaire wele n ye commissaire wele n y'a ɲɛfɔ commissaire ɲɛna n ko accident min kɛra sisan n'u ka moto b'aw bolo aw kana moto di dɛ a ye moto garder aw fɛ yen fɔlɔ problème dɔ bɛ yen fo k'an k'o ɲɛɲini k'o ɲɛ sɔrɔ mun nana téléphone ko kuma fɔ ale ko k'ale ye cɛ terikɛ ye ne ko d'accord n ko ni e ye cɛ terikɛ ye e b'an kɔnɔ a fɔ cɛ ka bɔ dɔgɔtɔrɔso la an ka ko ɲɛɲini k'a dɔn mais a ko gana u nana delili kɛ k'olu filila k'u ni téléphone ma bɔ imaginez n'an m'a ɲɛɲini tantɔ denmisɛnnin ninnu baara min don baara ɲɔgɔn tɛ dɛ sapeur pompier baara ɲɔgɔn tɛ waati dɔ la muso a bɛ boli a cɛ degunnen ɲɛ a bɛ siran ka gɛrɛ a la ou bien cɛ a bɛ siran ka gɛrɛ a muso la a bɛ état mun na quoi i den bɛ jogi cogo sugu la i yɛrɛ bɛ siran ka gɛrɛ a la mais sapeur denmisɛnninw de bɛ wuli ka taa dɛmɛ don u ma n'anw m'a kɛ a kɛbaga tɛ ye o. Demba Keita ye Suguniko compagnie sapeur pompier compagnie ɲɛmɔgɔba de ye ne ye bon Suguniko
compagnie yɛrɛ a dagalen bɛ sigida 6nan de la Sogonikɔ Bamakɔ district kɔnɔ ka ɲɛsin autogare ma ka dabɔ sira min bɛ taa bila permitayɔrɔ la n'u b'a fɔ a ma ko ONT. Sogonikɔ compagnie ni bolofara 4 de b'a bolo n'an b'a fɔ olu ma ko centre de secours. O bolofara fɔlɔ o ye Bakɔ Jikɔrɔni ye. O bɛ baara kɛ Bakɔ Jikɔrɔni ani Kalabankura o secteur kɔnɔna la o bɛ baara kɛ. A filanan o ye 1008 logement o bɛ baara kɛ 1008 logement ani ka taa Yirimajɔ bolo ani Senu bolofara kɔnɔna la ale bɛ baara kɛ. Bon Sogonikɔ centre o bɛ compagnie yɛrɛ kɔnɔ yan. Ale bɛ occuper Sogonikɔ ani quartier Mali ani Mayanbugu o bolofaraw ale bɛ occuper olu la ka taa bila hali Bamakɔ fanfɛlaw la. Donc colonel y'a ɲɛfɔ sisan 2015 la olu yɛrɛ bɔli hakɛya mun kɛ ni nin fɔra i yɛrɛ mana mɛn dɔrɔn i ja bɛ tigɛ tellement que a cayara. O kɔfɛ 2016 fana ta cayara ka tɛmɛ o kan 2017 fana daminɛ kalo 3 fɔlɔ a y'o fana ta mɛn. Donc nin bɛ yɔrɔ min na a sera yɔrɔ ma a ko gɛlɛyara ka se dan yɛrɛ la. Il faut que bɛɛ de ka se k'i bolo di ɲɔgɔn ma ka code la route ɲini k'a faamu kuma minnu bɛ fɔ an ɲɛna an ka se k'olu bila olu kɛ pour que ka se ka caman bɔ accident na. An karamɔgɔ